Ayiwa sisan an bɛna don Siyaka Tarawele ale ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw na. Siyaka i n'u la. Mariam i n'u la. Ka VOA lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo. Bi farikolo ɲɛnajɛ bɛ taa ni an ye farafinna gun kan. Aw b'a kalama cogoya min na min ye Coupe d'Afrique des Nations CAN Maroc 2025 o éliminatoire tile 4 ɲɔgɔndanw olu kuncɛra kunu tarata octobre kalo tile 15 san 2024 na. Min ye jamana 24 olu de bɛ kɛnɛ kan san fila o san fila. O jamana 24 ninnu na segi kɔni ka fara jatigi kan segi olu ka sɛbɛn sɔrɔlen ko ka qualifier. O jamana 7 ninnu o ye jɔn ni jɔn ye Burkina Faso ale de kɛra fɔlɔ ye ka fara Cameroun kan Algérie Sénégal RD Congo Angola ani min ye Egypte ye olu yira kɛnɛ kan ka ban ka da kan olu ka sɛbɛn sɔrɔlen ko ka qualifier. Min ye Mali ye malidenw a ka ja sɛnɛdɔrɔnta kanubaw u tun sigilen bɛ k'a fɔ kunu Mali ni Guinée Bissau ka ɲɔgɔndan na Mali tun bɛ se sɔrɔ ka kuru 3 ta walasa ka taa kɛnɛ kan ka sɔrɔ ɲɔgɔndan ma kuncɛ ka da kan éliminatoire ɲɔgɔndan tɔ ye 2 ye nka u ma se ka ɲɛnabɔ ka da kan Guinée Bissau ni Mali fɛn bi de kɛra kanakolo fan fila bɛ fɛ si ma se si la nka basi tɛ ka da kan Mali ka kulu kɔnɔ n'o ye groupe I ye jɔyɔrɔ filanan bɛ Mali bolo kuru 8 farankan 2 Mozambique kɔfɛ kuru 8 fana farankan 4 basi tɛ n y'a fɔ cogoya min na Mali bɛna ye kɛnɛ kan ka da kan ɲɔgɔndan tɔ ye 2 ye an bɛna Sidi Tarawele lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila don Bamakɔ ale y'a yira an kana daji tu jaabi in kan ka da kan jigiyaw bɛ yen an ka Sidi Tarawele lamɛn. A kun ka d'an ye an ka sebaya sɔrɔ nka fɛn dɔ da jiginna a kɔnɔfɛn ma bɔn a filani bi funi foyi kɔni maa ti daji tu a kan ka sababu kɛ n'i bɛ ka jouer jamana wɛrɛ surtout a tigi ka so an b'a bisigi cogo min na k'a fɔ an kan ka taa sebaya ta olu ka jagoya la olu fana labɛnnen de don u ka sebaya fana sɔrɔ u ka so jango u ka jama ɲɛkɔrɔ walasa u fana ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ bakuruba in na cogo min na a filani bi kɔni fu ani fu ne bolo jaabi kolon tɛ ka sababu kɛ journée 2 wɛrɛ bɛ ka na Mali kan ka balontan 1 kɛ a ka so ka taa 1 kɛ jamana kɔ kan. Ninnu bɛ tan novembre kalo nata la min ye Mali ale ni Eswatini olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan Bamako yan o ye o ko segini ye min ye Mali ani Mozambique Mali bɛ taa Mozambique ka taa Mozambique ka wele jaabi o bɛ kɛ éliminatoire ninnu ɲɔgɔndanw bannen ye novembre kalo la an jigiya b'a kan ko Mali na se sɔrɔ ka da kan kuru segin kɔni a kɛra cogo cogo Mali bɛ kuru 10 sɔrɔ ka ye Maroc kɛnɛ kan san wɛrɛ 2025 la halisa kaniko kun kan min ye Nigeria ye ale ma se ka ɲɔgɔndan tan kunu ale ka bakuruba kɔnɔna na ale tun kan ka bisimila min ye Libi fɛ Tripoli nka ale selen Tripoli pankurujigi kɛnɛ kan gɛlɛyaw donna baara la Nigeria sirantolantanaw n'o ye u ka forobatɔn ye Super Eagles olu ma se ka taa ɲɔgɔndan in tan u kɔni jagoyala ka sigi u ka jamana kan mɔgɔw kɔni sigilen bɛna ye k'a fɔ CAF n'o ye farafinnagun sirantolantan ɲɛmayaso ye a na don dɔ sugandi walasa ɲɔgɔndan in ka tan Nigeria a ka bakuruba kɔnɔna na jɔyɔrɔ fɔlɔ b'a bolo kuru 7 ka kun cɛ ni basket ye sanfɛ cɛliw u bɛ basketball Africa League ko fɔ san wɛrɛ ta 2025 Stade Malien de Bamako cɛw ko don olu de bɛ ka Mali jɔyɔrɔ fa a kɛnɛ kan n'o ye éliminatoire ye Stade Malien de Bamako qualifiera phase nata la u bɛ taa Abidjankaw fɛ yen novembre kalo nata la ka daminɛ tile 5 ka taa bila tile 10 na ka da kan éliminatoire kun fɔlɔ tanna Tripoli o kun cɛra kari tɛmɛnen o kɛnɛ kan min ye Stade Malien de Bamako ye ale ye se sɔrɔ ye a bɛna taa farafinna ɲɔgɔndan in gun kan n'o ye basketball Africa League ye n'o ye basketi sanfɛ legelege dɔ ye farafinna gun kan o min daminɛ kabini san 2020 waati la san o san an b'a ye jamanaw bɛ taa kɛnɛ kan Stade Malien de Bamako kɔni tɛ kura ye nin kɛnɛ in kan ka da kan u delila ka se kɛnɛ kan nka hali n'a y'a sɔrɔ u ma jɔnjɔn ta baaraw bɛ sen na degeli karamɔgɔw bɛ ka baaraw kɛ walasa yanni novembre kalo cɛ o yɛrɛ sera ka ban Stade Malien de Bamako cɛlakaw ka se ka Mali jɔyɔrɔ fa kɛnɛ kan cogoya min na ka kunkɔrɔta sɔrɔ basketball Africa League n bɛ segin a kan basketi ɲɔgɔndan belebele dɔ farafinna n'a bɛ basketi sanfɛ legelege ko fɔ n'i tɛ se basketi la n'i ma se ka senkola dɔ sɔrɔ i ye man di a kɛnɛ kan an bɛ Stade Malien de Bamako mɔgɔw fo u ka baara la cɛsiri la Tripoli ka da kan o dɔrɔn tun tɛ yen a bɛ f'o ma ko basket Elite 16 u y'u niyɔrɔ ta o kɛnɛ de kan dɔgɔkun tɛmɛnen na. An ka foli b'i ye Siyaka Tarawele nin tun ye Siyaka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw ye min bɛna dan sigi an ka